ambo nuwate pugari dani dimbe nuwate polo na ambo mo ya beni da ni mo masai mo baknala mabita mai bi nuwate ma bi ma chai bi to ma Keba koro masani to tila iba ponora dingeni ulu roku nagasi dengu pai kuma kalange la lukanda meje wanya pai dia kalange la umima kala janga benmiza deme mali ebisi yamabe antoli yoshino goge madumanga janga kelumanga chesi chebalu kelumanga akande mali bakuni kai moya beri darande a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala khairil anami sayyidina muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin wa man walahum bi ihsani ila yaumiddin. وبعد أستحلل ذكرك إلى ربي اشرح لي صدري ويسر الأمر واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. أمي الله فوق الله سبحانه وتعالى ولمن بركة بشوبينا بي أمبراتوني أو نيما. an filɛ ba cɛma ana musoman maa o maa ni bɛ k'an filɛ Facebook sanfɛ minnu bɛ k'an filɛ YouTube kan minnu bɛ k'an suivi TikTok sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marhaba kɛrɛnkɛrɛn ma an ka page ninnu sanfɛ n'o ye Taifatulahi Media ka taa se Baro Bugufiyɛ ma fo ka taa se Banigɔ TV ma ka taa se groupe Cheikh Amadou kanubaw ma ka taa se Cheikh Amadou officiel ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marhaba an ka abonnés an b'aw bɛɛ lajɛlen fo hali bi maa min ma abonné a ɲini i k'i abonné nin media ninnu na n'o kɛra n'Ala sɔnna Cheikh Amadou Banigɔ Amadou i b'a ka fɛn caman sɔrɔ k'a lajɛ. Wala ni Ala sɔnna bi an nisɔndiyalen don wa an muɲamuɲalen fana don ka da mun kan Alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallama ale bangelen an bɔra sisan ka u nisɔndiya kɛ bonya ni karama minnu ni olu yera bangeli in kɔnɔna na mawuludi in kɔnɔna na ni Ala sɔnna an sigira su na folikan min ni o bɛ an ka kuduwa bolo ka wuli ka se an ka kuduwa ma folikan minnu n'olu b'a bolo ka ɲɛsin diɲɛ ma diɲɛ de wulila ka ni mawuludu kɛ yɔrɔ in sɛgɛrɛ ka na ko in ta k'a kɛ bonya bɛɛ lajɛlen o kunna an bɛ diɲɛmɔgɔw fana fɔ o la ni Ala sɔnna an wulila ka kuduwa sɛgɛrɛ ni folikan ni bonya min b'a bolo bi ka ɲɛsin diɲɛmɔgɔ ma ni Ala sɔnna a ka o se o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ ni Ala sɔnna ma maaya sutura an bɛna kuma tɛmɛ wɛrɛ ka su na a ka o ɲɛfɔ an ɲɛna adamadenya sutura ani adamadenya wayiba o kunna Cheikh Amadou Banigɔ Amadou ni Ala sɔnna a bɛna da don nin na nin ye fɛn belebeleba ye bɛɛ lajɛlen ka i abonné bɛɛ lajɛlen ka to kan suivi ni Ala sɔnna ma nafa min n'o bɛ su na émission na a ka bon kosɛbɛ a bɛna fɛn mɛn su na an ma deli ka min mɛn fiyewu sugonga ani malefiya tɛnɛ an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo su na n'o ye Alhaji Cheikh Amadou Sidibe Banigɔ Amadou sugonga ani malefiya tɛnɛ mundugula farada sabu ɲuman o kunna sabu ɲuman na an bɛ yan su na an b'a fɔ an ka kuduwa ma n ko assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. وعليكم السلام. الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب القبور وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب الوتمات وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب الدمام وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب مقر ونكر وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب جهنم للجحيم وقنا عذاب النار ربي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين يا ربي يا الله آمين يا الرحمن آمين يا الرحيم آمين يا جبار آمين يا قهار
قهار يا وحيد آمين يا صمد آمين يا حميد يا صدور آمين يا ذو الجلال والإكرام آمين صدق ربي الله العظيم آمين ربي مالفيا سبابي أمبادي مؤمنون أمبادي جمانا دو Baningo Amadou Kanubau. Shego Amadou Kanubau. Banfo Meja Kanubau. Reifatulai Meja Kanubau. Amma Baro Kamara Haba. Baro Bugufia Kanubau. Officiel Shego Amadou Kanubau. Sabunuma Meja Kanubau. Amma Baro Kamara Haba. YouTube and Toy Odoa TikTok o Kanubau Shego Amadou Kanubau Facebook o Kanubau Jamakulu Minyangan ani mi minangan mi mangan folo nga bonyani tandoni marhaba bawro sigatenna aya fadeli ka marhaba kashi alam sabe ala ka hereke ne nawi amina numado go baye fikri wale ti wele fu la kafir ko wallahi afima ala kana ngafriya amin shego amadu bora ka ala ka jonimo fu kira mawludo mi nanya buluda anyuma temena herela kira shinyu kabo jamana koka munun nana kabo Cote d'Ivoire munun nana kabo Burkina muru bora Senegal munun mora hakaja dafe jamana indo ani jamana jauna mon bora Liberia anga fuli buyi wallahi siyatala saniki kaddu dewu munun nana jama ka cila bolu fu wallahi yeci mali enne kaddu siyatala utemele ko fe me mali dewu fu mali de munun nana ndeme nimbara ina kana ndeme alakira kanula mawludi ti foye an mulu fo alakira kanu de banu sukuna wallahi lelo asebera ma sebe ne ma tayi mo fo de ne retna tayi ne de kowo karamo kew e kanu donandela e kanu e alakira kanu soronel wallahi sigatenna almami ka wajuri donana i ka wajule alakira ka qur'ane kanu soronel sigatala karoke i ka bonya be jaranye i ka bonya ya soro alakira kanu bena morade ko duso jaja wallahi lelo mana ambade unana neme alakira kanu ina nga fuli bu ye libi mbalima ke be libi mbalima ke bi France uka domolo sira sigatala do dai ngeni ye wallahi yeci ne kunda do ka fo ma bi de mawludu la ka se wata mo jango mga ne mo yi kabako ni che yere sigatenna nyagara majo ala ka barka dula amin anga kalanew anga kalane mi me no ye meshata aledo meshita kulubali anga foli be ana badew sigatala ana sindiw sabe ananga kalane towi sigatala français dugu koloka o ma tan sheki ne urdi mine klikidi karata kabako ma ta an sheki klikidi ka urdi mine sigatala français dugu koloka sigatenna urdi li jume tariqatul tijaniya ko shomartiyani kanubula wallahi yo min genye yake alay sigatenna nga foli buye ala ku wasa amin mawludu kera herela kara herala mondugula
farada dara kungoja bangininda kataga bla bamako na lamine ani awa kulukoro kulukoro dugu mbe togodi mi mbe bangininda ngere fe kata se o dugu mbe ma baginda faraka kasela abela jerele kata zandigila ka fuli bu wallahi sikatala kamele ko anga kalamlo kerengrele yala mundugula farada daraya sikatala anga fuli bu wallahi sikatena temele ko fe baningo kaw baningo kaw munu nana min na sa dugu do mote fana kaw nga fuli bu fuli mene jela kaw nga fuli be jela yamene monsieur le maire jela jela région maire ba nga fuli baye sikatala sebe nga fuli baye a préfet nga fuli baye ye tama minge kana ban wa maruka mawludu la pour ke ni baraji jela procureur mafu ko bara nyana o sebe akera herela sikatala o ko fe ngo gogoro kaw mafu kamabugo kaw mafu kurukoro kaw mafu jana kaw ngala kaw finyana kaw ani che wallahi mawludu nyana sikatala nyana kujugu nambora marakabugu dondi lani falakona ni chengola che marakabugu nga fulbe marakabugu yi o sebe ko ka fo marakabugu kawye ko bara nyana ala sona sikatena dondigila ko ka fuye ko bara nyana sikatala dondigila kaw kumbeya nyere kromusu salimatu bara nyana nyere ba marakabugu la ko bara nyana sikatala ambole kwe njebala kaw mungo jamugu ngolama shokoro duma kulukora dugutigi ko mafu wallahi ko bare nyana nana bara mina bango kaw ko bare nyana ka je ka di bango bedi nana bare ina sikatala dugu mi nana bare ina ka go bango digi bugu kaw meya ko bare nyana bananga meya ko bare nyana sikatala kuma dugu mi nana abita se fo dugu biswani ko sikatala ati temo kaw ani che ayere wallahi Sheikh Amadou ko ka befo ne njeni vitini au benana na ala kama ne gango gesho kama ani che ayere foli laba e joinde we jamana tay garde sécurité ani che ani sege foli baye we fuli mene foli kerengerela jamana e o RTM directeur ba jomele ala ka bara ala ka ikabara nyebulu amin ala ki kabara nyebulu amin jamana masakew ala ki kanu todo dusura amin sikatena Traoré no Idrissa Traoré ala ka bara nyawulu amin ala ka bara nya ala ka kanu do jamana fama dusura amin aka bara nyana ala ka usara wertemu e bara beke Traoré njeja wallahi wertemu alimami ko mafu wallahi bara nyana bulu foi makiliku anyana ala ka here kana amin kuma ni muye fulikaye ala ka mali suma amin ala ka mali jo amin mi mbe transition nabi ni mbara nyuma mbay mbe de kera onye ale de ka wati kono ala ka bara nya amina rabbi foli kerengerele o kofe maître munda katali alfseni jakte unnana kana mauludu inganfe ala kama anga foli buye ala ku sara de kayre amin ala ka jabi maître munda katali manaya ko anana ko ministre de wala ministre korode ay anana yade atange elay shomar kalmodi koloshi be ni fla be kananga koloshi to tabo da tobo anga fuli bayi anga fuli be jindui ala ka here kanye ala ka be baraji amin monsieur le maire de Mundu
ala ka barika do ala hawa ala ka barika do ala amen kuma ni nguye fulika ye ka do ma amina temeni bara me yi fina ala sona abi fo de ma ko maliviya shutura ani maliviya waiba amina kuma o do kan aya kulo nyegele jo mao mama kala maya shutura la mao mama kala maya waiba la iti jedo wallahi sigadena ni duma jedo dongo do ina mom turuki katel wala ino ntara wallahi ko kora ibi dimi do moro ma be ina jugu do soro yere la sigatala ma fe ka do fo mawyola ko la me sigatena ni kabako maleviya e sababu e odo ala e jeda kanu do de kama adara do inganu kama ala kiraba muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala kira kunye mogoye ala kira kunye ma sabali lenye ala kira kunye mogoye ala kira kunye miri ala kira kunye mogoye ala kira kun sabali lenye ala kira kunye mogoye wa ala kira kundi ma waiba ala kira kunye maaye wa ala kira kundi yafa wa kuma yimmi ndede kiba sigatena baharu wala sigatena ay do fara sabalika ne ma bi dumini ke ibi jija ikana dumini ki sende ke ma ngoro kabu awu do anden no rekramo ne ya dumini ki sende ke ro way kam ma ya fana bi ko tugure sende ke nde ma sigile ya isigi ki se flash orita itura dumini na sende ke meme kinna va fe ibulu dumini wara la kabo sende ke wali foka do senge nenjo ni yanje walima jimi meka mi uji borodola ko bo isigile sendeka bari sen jori menyo ji bona sendeka ni ono kera akacharo isaka di severe oti eti basiki mahro o basiki baliye mi dutigi do soro iba soro ni muso e fly iba soro ale sekele be so no kele be dugu redi sigatenna kesede atise ka sigi fiew abi kalo kelenga kuve abi na kalo kelenge sugu sigatena kuma na femi mo la se mama odweni abaho ne muso ye koliji bo ne bi na ta koliji sigi cheka bona chese na samara ibo lu kola shi ku ta ku gwenye ne koliji farau la ka bo chese na samara kono jikala mi me ta di chema ka ku nai eni cheche ti suma je ku Allahu akbar bahru nini che charanya na furata bulo ne kasinga bodu ko rote ki fili leto yetie aba jambi en blo wala maya sutura uye mulunye amina olu tugu maya kne ude la kata maya sutura eminye ni mala damuna akoro kade ni ma koima ni tara soro maye dumini duma gla ka bla ibina dumini mi du ni ya ye kaba ataidusu kula nebe ni du walima ne farala na ko nye wele ne ba du walima ne fara sigatena kana to atigi ki karaba na ko karsa itigi ko anga dumini ke ni dana mo do kana fa ne fara itiga ko sa ay ne fara itiga ko sa aw mina ndege do alati ba maya tiketi o maya tiketi ibi sigo dumini kelet na ka du foki fa ka grindi ki tega ko o may kunya ngalo tiga ya tiga ku bahru wala maya la damu maya la damu sutura oye minye mi ko de fawye ni mai wele fena kabini nyebe dumini na mabulo ika masebe na ko mo karsa itiga ko anga dumini ke ami nege itiga ko duro ibi se mini mi du kawuli wallahi o idana mai ga na ya fo ne fara ko isabali sa dodunta ay ne fara sa isabali sa dodunta ay ne fara isabali sa o nanga ndege do alati no te ne fara ni de malati me bi na mi ni ebi no dunga ta tigi kono konjita kono ma yalla da mutu kabina fo shengili ibi tiga ko ibi se ka kelenda wali flata o du ka fo ne fa sigatala ko idana mai ile ma te dawa sigatala ni tin ni tarifi no fe ni ya wele dumini la kele akwa fara fila akwa fara saba akwa fara asaba na ya ko dumini dunza aya tiga ko abo nangi da malati sa aye dumini dun fa na jale re daga temeka o teri sugu sigaw
Don't blue. Wallahi. San wala ne tan mun ci don. Ma yalla da Certainement. ni tarbila ni tarika bila na tarika so termi ala ese damo ki tui na bi na volo dima eni muso na bi muso so akanga wardi di emo ka di furu muso mo me na e wardi furu muso mo kesi ile tui o imagola ti teri isigile nyenyana chemi mi warbo ako dashi banani bata ka di furu muso mo era sigile nyenyana o ti furu o te iteri ebi mi ndi furu muso ma ti wanani do ale de wanani dama o muso kara don dai wannan dige kwani ko muso illa jabata Allah o mana ke ma ma fe o ti iteri o te ma yalla da mutuwi ni bi muso ni che sigile so iba fa ka warji muso ma iba do chebu o de la damu wallahi o de shutra ni do abharu ni ma ya awani ma tisola inyenyana ni ma tisori inyenyana nako alhamdulillah afa yarhamuka Allah kanin yede basati ginunar do winge ne ma tisora kabina ko tiso ya don nu bora kanin yede basa nunar bi ke ko min yetala be yarhamuka lafu yede bo araka yere lagla mama dafa ma ya shukwa baharo Allah blue wallahi wala ya sutura ni somina mala ka fo sutura fini mi mala a fini borotole do kano yoro fle ko fla ibi nye che ka boro pew i kana to ko yoro fle ala ko ma o ma e ma fle ni lebu ti safana ni ala mi fle na ni ulbali ma ya sutura ni tara ma ka so ka soro dumini la aye dumini mi tobi dumini nyana wa dumini manya wa aduni same nyumai ika jirala iko ma kadi kateme itadune ka ma ya shutre yidu medicina ma ya shutre we valdo ma la damunata ini mauti ke kili bada ni tara ma ka so ibiti jodala o tara jodna alakira sallallahu alaihi wasallam ni mada ola Abubakar Sidiki Umaru utara alakira dala ye salamu bla jema duma kado alakira kaso kofe uyu sigi dakira fe je diruma udona udona sigatena ya soro alakira sigi me amba usigi me alakira dadira tina kuma kale Umar na fo Abubakar mina kuma do fo wala sa alakira ka yele sigatela akima yewa ne muso sedu de muso ay ko do kenabi ay ko do kena nyanyo na kama faka ta te tudu o kera dro alakira yele la sallallahu alaihi wasallam faka yindara bla kenana sigatala akwai ma yewa au de onye fenyi na mi resite ne o kera Abubakar ko abe Aisha bo o kera yero mina Umar ko abe Afsa bo wassalama kira yukishi wali ma bwala bile ma bwala o kuma na ladamu nyuma ye minye ni tara ma ka dala ni ko salamu alaikum na ma fo wa alaikum salam bismillah kanadu lahi sandena kati jo mo ka dala do paraw ka daele kata atigi ka boko no ni ma jange ina ta sora aglokinda jome ashibode du wala ma muso jome abika kata figla kanya ashibode du wala ma opmana ibita sora lebuko dobe ala wala lebuko mi infla o ma yalla damu koko otida bahro ni tien siatala ma yalla damu ni ala ya furu do muso ni cheche akwa muso kana fenyi ni chela ni setani wallahi sigatena poti nya femi ko fiew ko fo
cɛnyina o ko tɛ baasi ye ladamu la muso kana fɛn ɲini cɛ la diɲɛ kama ɲɛnako kama min se tɛ cɛ ye wallahi baharo bari ala kɛra furumusow tun ye ɲinini dɔ k'a la a ma sɔrɔ kuma ni tiɲɛna ala ye wayu jig'a kan ka tila k'a fɔ suratul ahzab baro in n fɛ baro tɛ dɛ suratul ahzab azabi do a ko ne ala aw muso ninnu n bɛ kulu ninnu bɛɛ kɛ sanu ye ni sanu don m'a fɔ kira k'aw bila sanu ni nafolo m'a bɛɛ kɛ aw ye mais a ka jurumu m'a dubile kabako do dɛ bara a bɛ a ye diɲɛ ta siga t'a la o haya jigilen kira y'a lakara furumuso ye a furumuso Ayisa y'a yira kira ye min fɔ ne ye ala ta ka kira ta ani alijinɛ ne ye diɲɛ to yen m'a ɲini fɛ ye min fɔ ne ye kan'a fɔ muso wɛrɛ ye kira ko ala man kɛ maa ye min bɛ ko dogo Allahu akbar ye min choisi n b'a fɔ cɛw ye certainement o kuma muso kɛ ka fɛn ɲini cɛ la min se t'a ye ladamu la o kɔrɔ wallahi baharo ni tiɲɛ ni tiɲɛ ala ko la ni maa n'i ye maa sɔrɔ banako t'a la a sigi mɛn i b'i ɲɛden cɛ ka bɔ fa fɛ pewu komi ɲɛ t'a la certainement kan'o ɲini k'i bi t'o fu dɛ o sɔsɔrɔlen dɔw bi taa fɔ o bi t'o fu wallahi dɔw b'a fɔ tɛrɛ kabako do koyi maaya ladamu tiɲɛ maaya wayiba de y'o ye n'i taara o fo i ye maaya wayiba siga t'a la maaya sutura ye min ye i b'i ɲɛ ci a kan pewu kan'a filɛ siga t'a la i bi tɛ siga tɛ na maaya sutura ko ni maa kalola i kɔrɔ maakɔrɔba n'a kalona i kɔrɔ n'a kalona i muso n'a kalona biw i bɛ sin k'a fɔ ten il faut n'i bɛ se boli ka t'i jɔ k'a sen yɔrɔ taa i jɔ k'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ kaloli bi ku a ma a bi fo a la maloya bi ban n'a binna maloya bi ban n'a a kalolen yɛrɛ don maloya fana bi ban wallahi baharo ni ye tiɲɛ ye ni maa kaloli ɲɛna dɔrɔn giri k'a fɔ il faut kɔri ma jɔgi nin ye kabako ye gumuru dɔ koyi il faut koyi siga t'a la i tun bɛna jɔgi koyi maaya sutura ko k'a bi kɛ nin cogo la ni maaya ladamu n'i y'i jɔ k'a tigi filɛ ten maaya wayiba ko k'i y'a wayiba baharo siga tɛ na maaya sutura ko n'i ni maa jɛra i ye dɔrɔmɛ kelen juru don a la ala kama juru in bɛna sara don dɔ a mɛn o mɛn n'i taara juru in kani a ko ala kama a se ma sɔrɔ ɲɛ bi n dɔnna ala ko i teri i baden i nin fɛn o fɛn ni saya ma ya kɛ kɔ ni wari kuma don a fɔ i den ɲɛna k'a bila yen i ka kankiri da o ye n'i y'a mara nin kɔnɔ cogo min i k'a to i kelen kɔnɔ i kana wayiba i terikɛ i kana fɔ mɔgɔ si ye bari juru in laban ye sara ye ni juru in sarala don o don k'a sɔrɔ i y'a lakali mɔgɔ dɔ ye o kumana sisan ko maaya wayiba foyi tɛ maaya wayiba la ni jurumu dɔrɔn tɛ kuranɛ b'a fɔ o yɔrɔ la ko wala tɛ jassasu k'an kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ baharo siga tɛ na wala tɛ jassasu tiɲɛ wala tɛ jassasu o kuma na maaya ladamu a kumana kosɛbɛ kosɛbɛ n'i donna maa ka so i taara s'a sibo la i y'a sɔrɔ a sibo bɛ cogo min a ma kɛ fauteuil giriw ye i b'a sɔrɔ fɛn fitininw b'a ka bon na ala ko maaya ladamu ko k'i ka kun n'a ye k'i sigi ka ɲa sigi cogo bɛ cogo min i yɛrɛ k'i sigi ten i k'i nisɔndiya ka tɛmɛ ale kan ni maa b'i kɔrɔ maaya ladamu ko i k'i nisɔndiya ka tɛmɛ a tigi kan ni maa b'i ka du kɔnɔ maaya ladamu ko k'i nisɔndiya ka tɛmɛ dunankɛ in kan min b'i ka so i ka so ni dunankɛ nisɔndiyara ka tɛmɛ dutigi kan kaban o kuma dunankɛ bɛ bila dunan a bɛ kɛ sa komi dunan bolo bali e de kan ka nisɔndiya e min ye jatigi
ne jatigi min y'a datigɛ k'a ɲɛ kumu k'a sigi a ka du kɔnɔ o bi na kɔnɔ da a ka du kɔnɔ ladamu ko k'o ye wayiba ye o tɛ sutura ye Ratia. Wayiba do. ladamu ko ko ni dunan nan'i ka so n'i bi fana k'a ye i bi saga faga wa i bi ba faga wa i bi sɛ faga wa ko i ka i dogo kɛrɛda fɛ i bɛ kini tobi wa i bɛ to de tobi i b'i dogo a kɔfɛ ka nin baara bɛɛ lajɛlen labɛn kɛrɛda fɛ ka na bala dunankɛ sigilen la a k'o de ye maaya ladamu ye o de ye maaya sutura ye n'i wulila ka n'i jɔ du cɛ ma seyidu saga bɛ yen yan sɔ tɔ bɛ jiginna la malo tɔ bɛ yen wa madamu setu malo tɔ bɛ yan ni dunan n'o min bɛ sanna a b'a fɔ n terikɛ ka n'i bila nin bɛɛ la ne yɛrɛ t'a tɔ dun Siga tɛ na. Baro. n'i ma da o la mɛlɛkɛw wulila u bɛna taa lutu ka jamana halaki tuma min na u taara si nabila burahima ka wɛrɛ kɔnɔ Siga ye. a don sarata bɛ yen i y'a faamu o tuma na a silen ye mɛlɛkɛw sira nabila burahima wulila a taara don wɛrɛ kɔnɔ sarata ma a ye bagan nɔ ɲini k'o faga kɛrɛfɛ u y'a sogo dilan i y'a faamu sogo in dilanlen ka na o tuma na a nana ka na fɔ mɛlɛkɛw ma k'a ye dumuni kɛ mɛlɛkɛw ye ɲɔgɔn fila k'a ye dumuni kɛ mɛlɛkɛw ko an nana cɛ in nisɔndiya an mana nisɔngoya Wallahi. Siga t'a la. ala ko an ka si fɛ an k'a f'i ɲɛna k'i bɛna denjɛni sɔrɔ min muɲulen don a ko n'i bɛ dunan ladon n'i bɛ dumuni tobi a ye k'i k'a k'a ɲɛ kɔ kan kana k'a ɲɛ ɲɛna n'o tɛ ni dunan hakilima don a b'a dabila Wallahi. maaya ladamu ko ten a ko n'i ye fini di maa ma min ye sutura fini ye n'a b'a tigi kana n'a y'a don e y'a ta don ka taa jamadonyɔrɔ la a y'a ta yɛrɛ don ka taa jamadonyɔrɔ la ka e yɛrɛ de ka laɲini kɛ f'a k'a fɔ mɔgɔ dɔ ɲɛna jama in nɔ karisa de ye n tigɛ na ala ko o ye maaya wayiba ye Baro. Tolbulo. Wallahi. Wala. maaya wayiba ye maaya ye bolo fila ye wayiba bɛ ɲuman fɛ sutura bɛ kini fɛ foyi tɛ wayiba kɔnɔ ni jurumu dɔrɔn tɛ wa sutura gɔrɔ foyi tɛ awa maaya sutura kɔnɔ ni baraji ani ɲumanya ni hɛrɛ ni ɲumansɛgi o dɔrɔn de bɛ kini nafa in fɛ ala ka kɛ sutura ma Amina ya Rabbi. Ala ko jaabi. a ye denw lamɔ ta Amino. maaya sutura o ko ni dunankɛ dɔ nan'i ka so walima denmisɛnnin ye fɛn dɔ ye da la wali kɛnɛ ma a nana k'a b'a tigi wayiba e ma ninnu ka muso in ya muso in n'a cɛ tun bɛ kɛlɛ la sisan u y'u kɛ ɲɔgɔn kan u ka so kɔnɔ yen ne yɛrɛ ɲɛ de y'u ye u ye muso in ɲini ka cɛ in bi ni den y'o f'i ye ko i k'a bugɔ a da i k'a fɔ a ye i ye dolo tigɛ an tɛ da i la bilen i k'a lamaloya ko n'o kɛra k'a t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bilen n'o tɛ a ka ɲɛnamaya bi kɛ maaya wayiba dama ye a ti maaw sutura o kuma den de siyɛra minnu kɛr'o ye Baro. diɲɛ de fila a tɛna Siga tɛ na. Wallahi ni ye tiɲɛ ye. Wala. maaya sutura ko ne fa ye juru don mɔgɔ dɔ la den sigilen ɲɛna den b'a kɛ komi ale tulo t'a la a kana tulo fɛrɛ fo k'a jɔ cɛw k'o lamɛn k'a ban a fa ɲɔgɔnna dɔ dun f'a y'a fa ɲɔgɔn dɔ de lebu o ye wayiba de ye Baro. Wala. Siga tɛ na. maaya sutura ko ni mɔgɔ dɔ nan'i fɛ i y'a ɲɛda lajɛ i b'a dɔn ci dɔ bɛ nin kɔnɔ ka fɔ i muso ni denw b'i kɔrɔ k'i b'i ɲɛ kami u ye u ka wuli ka bɔ n'u wulila ka bɔ i b'a fɔ a ye bisimila a b'a kɔnɔta f'i ye n'i ye kuma in ɲini a la diyakosa la k'a k'a f'i muso ni denw ɲɛna i y'a tigi wayiba Wallahi. Baro. foyi ti wayiba kɔnɔ ni jurumu ni hakɛ Siga t'a la. ani lamɛnw Siga t'a la. Siga t'a la. maaya wayiba dugawu ti jaabi a bolo ala deli ti minɛ a ma barika t'a la a ka ko dilanlen tɛ yen a ka ko ɲɛlen tɛ laban a ka sɔrɔ kelen ti laban maaya wayiba tigila maa bɛɛ lajɛlen bɛ nin cogo la Allahu akbar. Baro. Wala. a b'a janto hadamadenya wayiba Wallahi. ani hadamadenya sutura an k'o de fɔ a ye ka Foto do. O de ye nin ye. maalefiya tun bɛ
ube maya sutura be ube maya waiba be aya ni be ban hadamade ya welewni ni ma ma moni kono ike ka dimi do mawla yoro ni ngile do wa ini kute bane wallahi bari ma do doyali be ko ni alaka nabi ma do doya ajrumu beti wa ala be singa kara do blay no feti aya abahru alako malevia sutura ebiye nini ma bena na be sira kuna ni ba fe ka baraji soro ibi ko ka tigifu sigatena kama babi ma sigilefo mami mi nega soka obi kama bafo mami me mobilila motoka ebi nega so tigifo mami me mobilila ebe moto tigifu wallahi sigatala ibi teme mami na ikangulufu ngufo ma malevia sutura elefo aya sigatala ni sira jamamo janu kefo ede folo kangufo ebi sira jamamo ni jama kona kifo ikera mamalo lenye Allahu akbar yetiendere ni bita jamala ni jama kona ka efo ka soro ere ma jama fo obi ma shi dogo ya pew kabi jama ya bulu gwa da korodoro ko ika fo jama mo ani nyama jama ba fo ma ngai ka tama ka kle jama mo fuka ta do mo gola fo do ka tega fo ala ante ye wa shi bana o shutali nyana mo chemo malifi ya kama shemi ile uyovi sigatena aba jambulu ya da kana ma bla ola aya ibi mawfo tega muru ni vle ni mi do fara adama de shika sigatala ni muru jumi wallahi mawbe ni tega juru ni o tega juru e ngan soro ta ise moro sasa yar Allahu akbar bahru sigatena yetien maye kaba kwe wakudanu wallahi mado be ino ka je ka dominike ni no bolo gesira nyona minangele kodo ala bo wati bela jele jeila ala na tigi dahiri me kam wallahi bahru ni mada ola dominike nyamve o te ko gwansanye hali alkiyama do ala mo bla ko fe do ka kiri bitige abina ta jani me kono fo ala bina nyingali ke meleke ola yala aninde ka jonyuma do ma dominike nyamve minengono a wakudu sigatena meleke ba fo o kerate aya ani karsala kawla karsa dominike dineko ala ba fo kanu kamo aka baraji dafara aya do ali dineko Allahu akbar bahru sigatena ay mawfu do ma fo to be kembe kata keta jamaroti kawsi wallahi bulu yere gedro shi hakene mi dambi ala fo be tibu nyege do be tege do kono o tege nunu ngai ko sebe nyege no be tege do kono ima nyege do iye nyege do be tege do kono na tege do tege o tege kono aya o here do be farata ka here do be farata ka onai bai tege di mo ne ta odu ati awakudu aya ne du anyege do ne do ban wa maru fe adole no na nyege bila ningi tege ma ira ilawo ndati ira dabara konna bate ira dabara la tanya nyege ta odo ugada ma de dawla sigatala aba janduna ni me muru ma do be ma do be aba dala no anebo katala no gingel ye kay ngale bi tadu ka tadu ni sine c'est la kuma fla fa ka ke mogo do be ni na jera koma na be kuma la aba ne botan boni o ye ma o mala ibi ka mi voile bulu ataka kitu itaide o fubi ki ikapma fo lahi be ka ketan walima abe dawolo mele bo tu bo ko tu yere koloshi de bahru harmade
ye dacogo in ne do an b'o de fara ka taa maa ye dacogo bi dacogo do maa ye dacogo ne y'o de f'i ye n'i ye nɔmi ye muso la yan nɔmi aya a bɛ cɛ la ka nɔmi kɛ dawolo sanfɛ tan i bɛ nɔmi n'i ye tan a dɔw kumatɔ f'a da bɛ file fiyɛ o ka farin dɛ ni fu i bɛ yiri de bɔ a ye n'i ma yiri bɔ a ye futinɛ da don a kɛra cɛ ye o futinɛ a kɛra muso ye o futinɛ dayan b'a la baro siga tɛ na a b'a janto ni cɛ maa ye dacogo ye ni nin kɛra maa min na i b'i da de a kan i da de a kan dɔ bɛ ka n wele sɔgɔma yɛrɛ ko a fɔra ko ni bunsi bɛ muso la ko bunsi bɛ muso la ko n ka a bɛ vokali ci ma ko n k'a yiri bila ale kun vokali la sa k'a n'a nasi an ko vokali yɛrɛ la n y'a mɛn jila ka bloqué Allahu akbar ale t'a ɲɛdɔn ala kana n'a ji tiɲɛ n bɛ tila k'a fɔ maaw ye hadamadenw ɲɛna tiɲɛ ne y'a fɔ maa o maa n'i bi na i jija an ka kuma dɛ mɛ n'i nana ten o tɛ dɛ ne bɛ ni aw de ye maliyɛnw ja ka gɛlɛn koyi aw ka jamana in bɛ cogo min na aw yɛrɛ bɛ sɔn k'a ka dayɛlɛ bɛɛ ye ma nɔgɔ dɛ n'a fɔra ko ne ɲɔgɔn ko ne ka dayɛlɛ bɛɛ ye o tuma n tɛ n yɛrɛ fɛ wallahi ou bien n tɛ n ka denbaya fɛ siga t'o la o tɛ kɛ yan maaw ka nin yɔrɔ in ɲaci minɛ hakilimaw b'a dɔn mɛ dɔw bɛ yen o hakili tiɲɛna wallahi siga tɛ na n taara siɲɛ kelen siɲɛ fila ne yɛrɛ tɛ ka se ka don ne ye dugawu min o de minɛ n'i ma n tɛ dumaliya tɛ o dumaliya tɛ dɛ aw bɛ don dɛ caman a caman ɔ kuma na o ka n'i tɔɔrɔ n ye dugawu min kɛ o de minɛ n'i ma tiɲɛ n'a kɔni ma bɛn ala ma e ka na ne fɛ o ma bɛn ala ma o b'a yira ne ka hɛrɛ t'a rɔ ala ka n'i na amin ala ka n'i ye dan ne kan amin ya rabbi alisilamɛw a n'an badenw nin baara min filɛ n'an b'a la baara in a ka di kosɛbɛ ka di kojugu diɲɛ m'o la bari mɔgɔw bɛ ne wele nafa ɲa m'o ye o bolo o ka bon dɛ a ma diya o ye a diyara o ye kuma na tiɲɛ mawuludu tɛmɛna gara an bɛna don yiri la n'ala sɔnna tile fila in ma tiɲɛ ka yirali kɛ mɔgɔw la ka jili kɛ mɔgɔw ma wallahi yiri la kɔni an kun ye ka min fɔ bi o de ye nin ye tiɲɛ an tɛ don nin kɔnɔ bi kosɛbɛ dɛ mɛ an y'a kuntigɛ a kuntigɛra maaya sutura ani maaya wayiba a ka ca fo k'a dan tɛmɛ n'ala sɔnna n'a cɔ dayɛlɛ aw ye a y'a kɔnɛtelen to a ka page ninnu na Badibɔ Amadu Seko Amadu Sidibe a na fɛn dɔ a kun tɛ min siga t'a la ni tiɲɛ assalamu alaikum wa rahmatullah ala ka hɛrɛ kɛ ne ni aw ye amin ala k'an laban ɲɛ amin ala k'an kunna amin ala ni ala kira bonya amin sali ala ma amin siga t'a la Takote polo polo na hambo, tungote fugari la ni dimbe, tungote polo polo na hambo. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marhaba maa o maa y'an suivi sisan nin wagati furancɛ in kɔnɔna na minnu tun bɛ k'an lajɛ TikTok sanfɛ minnu tun bɛ k'an lajɛ YouTube sanfɛ minnu tun bɛ k'an lajɛ Facebook sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka page belebeleba ninnu u dayɛlɛlen don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen Badibɔ Amadu Seko Amadu Badibɔ Amadu Sugonkan ani Malifiya Tɛnɛ a ka fayidaw ani a ka Malifiya tɛnɛw ani Sugonkaw u bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔ ni mɔgɔ bɔ mun na a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ page ninnu sanfɛ o kuna a ye abonné Toyifatulayi Media ka se kibaru Bufiye ma ka se Badibɔ TV ma fo ka taa se Segu Ɲuman Media ma fo ka taa se Sɛmadu officiel ma fo ka taa se groupe Seko Amadu kanubaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa o maa abonné bɛ mun na an b'an ka abonné bɛɛ lajɛlen fo o kuna aw kana ɲina mɔgɔ kuraw ka abonné n'a y'a abonné a bɛna nafaba sɔrɔ o kuna ni ne kun ye an ye bi ani an ka kuduwa ani an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye Alhaji Sheikh Amadu Sidibe Badibɔ Amadu Sugonkan ani Malifiya Tɛnɛ Mundugula Faradala Sabu Ɲumanya bi su na ni ala sɔnna ka bɔ ka mawuludikɛlaw fo maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka na mawuludu kɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka kuma ba di adamadenw ma bi ka tila ka fɛn ba di mɔgɔw ma ne yɛrɛ kuma deli ka nin mɛn tulo la fɔlɔ ni bi su nɔta in tɛ o kuna a bɔra k'o di maaya wayiba ani maaya sutura fɛn caman b'a kɔnɔ dɛ o kuna kuma minnu fɔra a mɛn tulo ani a faamuya ka baara kɛ ni ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen Seko Amadu ala k'a mɛn kɔrɔ o kuna an b'a fɔ wasalamu ne maa ye defo b'u la ala sɔnna
وكنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مسلمان مركم في ألانجة مسلمان مكماي نعم سيجي دفاي نما لسوندا مسلماني نما لسوندا جايبين مساد إلى كلام بيجفوه بتزا كجفو كلاي ك بدانجي جابا إكادوني بيت daga ko be daga molo ni jomma sai bagla mo ya be daga de ko ri de nyo I to ma lo ne manga pe ya daga se ge ga kuma de puta ba be ni mi sa chunguru ni ma de puta ba ige no to ye daga daga ikla eme bana ale sonda Kikita ke yalali chamani Imi bana le sondama Kikita ke bono taruni Imi bana le sondama Kikita ke siraja minai Iki bana le sondama Kikita ke kuwabu kanyifu Ile bale ni kalange chamama Ila kalana de fuewo Ibana bono di musulu Janga ko be daga muro